maa ti fɛn dɔ ni ala cɛ o kundi kɛ a bi baara kɛ na a y'a kɛ sira fɛ nin ye silamɛya ɲɛtaga ye ne tun bɛ ka dakuruɲɛ kelen fɔ anw kɔni ta ye foli de ye bari an nisɔndiyara nin kelen a sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la nin kelen sigira nɔrɔ kan ala k'a wuli ni nɔrɔ ye ala ka barika don aw la muso o muso an balakaw la n'i ka dɔrɔmɛ donna in na ala ka miliyari bila a minɛ na yanni ɲinan ka ban ala ka hɛrɛ k'i ye i ma sigi ni fɛn min ye ni tɔɔrɔ b'i n'i cɛ cɛ ala k'aw bɛɛ kelen ma ni den ko ala ka den d'i ma ni fitinɛ bɛ du kɔnɔ ala k'o dafaga ni den ka furuko ka gɛlɛn ala ka furu ɲuman y'a denw ma aw ka furuko gɛlɛyalen don ala ka cɛ ɲuman d'u ma ta ye kalan ɲɛtaga ye ala ka ɲɛtaga d'u ma ala k'o kɛ alakira mamadu kanu kama ni na bonya kama bonya kama tawafu bonya kama salatu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam shukran wa salamu alaikum wa rahmatullah